An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ natara san kalo 9 na septembre kalo do bi o tile 7 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ domama kɔnɔ ye bi o tile 10 ye jate la san kalo 2 don ejira san 1444 san do dogo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnena sɔrɔsɛlakaw olu ka kunnafoni sira n'o ye DIRPA ye utukalo kɔnɔna na u bɔra ka baaraba min kɛ u bɔra k'o ɲɛfɔ kunnafonilaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi sɔrɔsiw bɛ wulikajɔ la ko hali bi u ka tɛmɛ n'u ka wulikajɔ ye Yusuf Toloba ale bɔra ni k'o ɲɛfɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na denmisɛnnaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu kɛra i ka dɔn k'a fɔ Sudansiw ye denmisɛnnakaw dɛfo hukumu kɔnɔna la olu kɔni jamana ye hakilila dɔw ta wulikajɔ kan ka kɛ n'olu ye ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ jamana yɔrɔ dɔw yira olu la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kolokanikaw fɛ cɛ dɔ kɛra muso sata ye hali nin yɔrɔ in na tɛgɛ ma se ka d'a kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan Alassane Balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ Mali ale ni Konowari danjama yɔrɔw la Manangɔrɔ ale marabolo kɔnɔna na ja dɔw bɛ nin waati na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka bɔlɔlɔ minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ye ja in lajɛ i bɛ sɔrɔsɛlaka dɔw ye e ka dɔn olu ye Konowari sɔrɔsɛlakaw ye Mali dozolakaw olu de bɛ wulikajɔ kɛ ka se ka maa ninnu ka se k'u minɛ o ja bɛɛ bɔlɔ sanfɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ ka fama i ta fan wa maa caman kɛ fɔ la ko nin ye Konowari sɔrɔsi dɔw de ye minnu tun b'a la ka na waleyajuguw kɛ an ka jamana kɔnɔ na o kuma min bɛ i ka dɔn k'a fɔ panna na Manangɔrɔkaw ye ɲɛfɔli k'an ya ko kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɛra kɛcogo min na sisan ja tɛ ko ja kɔrɔ de don wa ja in yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maliden dɔw k'i ka dɔn olu de tun bɛ trafic la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka minɛnw donni ka bɔ Konowari jamana kɔnɔ na finitigiw de y'u bɛlɛ finitigiw m'u sɔrɔ u b'u minɛ waati min na o y'a sɔrɔ u ye Konowari kɔni dugu ban ka don Mali dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Manangɔrɔ maraw la n'o dugu n'a bɛ wele ko Mesilan k'u nana ka na maa ninnu sɔrɔ yen k'u bɛ trafic ninnu minɛ ka taa n'u ye tuma min na n'o kɛra donsow de wulila ka na u sɔrɔ yen k'a fɔ a bɔra a ka dugu la tiɲɛ don ninnu kɔni ye waleya kɛbaaw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye sariya sɔsɔ ye nka ka n'u minɛ Mali yɛrɛ territoire sanfɛla la ko nin kɛlen man kan o y'a sɔrɔ finitiraka ninnu Konowari jamana kɔnɔ u k'u ma deli ka na baaraw la o yɔrɔw la o de kɔni kɛra ɲɔgɔn sama ye Mali donso minnu bɛ yen olu kɔni sera ka fɛɛrɛ balilen kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu wo min ye trafiquant ninnu ye e ka dɔn ni fɛn minnu don k'u bɛ minɛ ka di faamaw de ma nka k'a kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw ye ka tila ka bɛnkan kan o kɛra waati min na u ye Konowari sɔrɔsi ninnu to yen u ka taa ko n'i y'a lajɛ bi o ja de kɔni kɛlen don ka diɲɛ minɛ ka tila ka Manangɔrɔ mara ye bolo a ma kɛ cogo min na k'a bɛ ka fɔ ten de kuma kɔrɔmara tɛ dɔrɔn bi na kɔni kɛlen bɛ ka Manangɔrɔ mara a n'a lamini ka se k'u bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ tiɲɛ don minɛni kɛra an ka jamanadenw maa minnu ye trafic minɛnw don an ka jamana kɔnɔ k'olu de kun don nka u minɛna an ka Mali dugukolo kan an b'a donsow ye wulikajɔ de k'o kama k'a fɔ kana maa minɛ an ka dugukolo kan aw a n'a kuma min nɔfɛ a bɛɛ bɛ bila sariya ka bolo kan o de kɛra deli ye bɛntiya ka k'a kan nka k'o ja kabini salanko maaw bɛ k'o ta bi o ni Konowari i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsi minnu b'an bolo ko k'u don ɲɔgɔn na tiɲɛna la k'a kɛlen bɛ ka dusuma kasaya ta ni ka ɲɛ suma u ka mara kɔnɔna na kosɛbɛ k'a bɛ tɔgɔ tiɲɛ la suma kuma kolomana tɛ dɔwɛrɛ bi an ka fɛnw ɲɛɲini fɛn mana kɛ waati min na an ka kuma n'o ye ka sanga ni a ɲɛ jɛma o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na kununko min ye Dɔgɔfirikaw fɛ yen donsow daga yɔrɔ min bɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a sɔrɔ kɛ dɔw kɛlen bɛ ka fini wɛrɛ d'u kana k'u yɛrɛ kɛ donsow ye k'a sɔrɔ donsow ka hakililaw ti taa u fɛ ko n'i bɛ foro kɔnɔ jiri kari e ka fɔlɔ jiri mandi la n'o ye si ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ye marifa ta Dɔgɔfiri donsow ka fɔ la olu ye marifa ta de k'a fɔ u bɛ sigida la ka na dɔw bɔra bandiya minɛ kɔnɔna na kununko maa dɔ nalen feereli la o taatɔ la ka t'o kunbɛn ka 100,000 ni 240 ni 440 k'o bɔ o tigi kunna tuma min na n'o kɛra kunnafoni sera donsow ma min ka donsoba olu ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la donsow ka kulu ka fɛɛrɛ balilen ka fɔ ka tɛgɛ da maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kɛmɛ k'u yɛrɛ k'olu dɔ ye ka tɛgɛ da olu yɛrɛ ka ye ka sɔrɔ ka na n'u ye chaise la kununko kana ba de bɛ gosili da u kan wari min tun minɛna ka wari minɛ u la
o kɔfɛ ka tila k'u ɲagili ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ma kelen o ma kelen dalasi 50 i b'o sara ma ninnu tun ye ma 3 ye ma bɛ fɛn min fɔ nin yɔrɔ in na donsow u ni foli ka kan olu ye marifa ta de k'u ma dabɔ ma tɔɲɔ kama wa ma tɛna don olu cɛla ka tila ka tigatoli kelen ka tiga bɛɛ tiɲɛ olu ka marifa takun tɛ dɔ de ka faso la ka na ni maa ma k'i b'a b'o minɛ kɔnɔ na i b'u sɔrɔ ɲɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ bi donso mali fan caman fɛ e ka dɔ bɛ fo n'a bilala minɛ kɔnɔ na nka ka marifa ta ka tɔɲɔni ta ka ɲɛsin maaw ma k'u ka marifa ma ta o kama wa an bɛ fɛn min fɔ donso bɛ k'o ye marifa ta ka fɔ ne bɛ lakana de sabati sɔnni jamana lakanabaaw ka se ka na ka kɔn olu ka labɛnw ye minnu ye i ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔw kɛ ka foli d'u bɛɛ ma an b'a la ka fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de ka kɛ caman bɛ olu ye baara in bila tɔgɔ cɛ minɛ kɔnɔ na ni min m'a kɛcogo ɲɛ sariya ka bolo ka wɛrɛ dama fɛ o de ye ko kunba ye an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔn caya n'an bɔra yen an b'a la ka fɔ diripa olu ye kunnafoni lawele ni ka ɲɛfɔli kɛ olu ye baara minnu tɛmɛna diripa ɲɛma danga n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ mariam sagara la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn généralement ni opération bɛ kɛ mois d'août bɛ kɛ mois dɔ ye mɔgɔw tɛ opération kɛ kosɛbɛ mais o ma sɔrɔ nin mois in ta la nin mois in ta la sɔrɔsiw ma jɔ renseignement sisan an bɛ taa fɛn minnu ɲini a ka ɲi a bɛ ɲini de ka ɲini fo ka taa se terroriste bɛ sigi yɔrɔ min na presque an b'a caman yɔrɔ dɔn donc centre kɔnɔ yɔrɔ caman kɛra yɔrɔ minnu kɛra an bɛ se k'a fɔ a ka ca ni yɔrɔ 30 ye u bɛ taa gosili kɛ yen nɔ u bɛ terroriste sɔrɔ yen u b'u ka minɛnw sɔrɔ yen u ka minɛnw bɛ bila terroriste fana ka doniw bɛ bila yɔrɔ min na forêt kɔnɔna ninnu na yen nɔ avion bɛ taa gosili kɛ yen cogo min na mɔgɔw fana bɛ taa gosili kɛ yen ten cogo la duguma mɔgɔw ma jɔ sanfɛ mɔgɔw ma jɔ an ye baara kɛ a bɛɛ de la tout simplement pour que ka se ka an ka jamanadenw pour que ka se ka u kisi terroriste ka kɔlɔlɔ ma sɛnɛkɛ min fana filɛ nin sɛnɛ kɛra ɲina sɔrɔsiw fana bɛ chaque fois u bɛ tɛmɛ yɔrɔw la donc terroriste yɛrɛ tɛ bɔ kɛnɛ kan tuguni k'a fɔ k'u bɛna mɔgɔ attaquer i ka foro la o nɔgɔyalen don kosɛbɛ tuma min na barika min bɛ Gawo n'an bɛ se k'a fɔ u ye yɔrɔ dɔ ta an kun kɛlen don ka baara tila olu bɛ dɔ kɛ anw bɛ dɔ kɛ nka Gawo u wulila u kan ka taa don min na u m'o kɔnɔ u tɛmɛna ka taa kɔrɔlen n'u bɛ u ka yɔrɔw bila u ni an ka ɲɛmɔgɔw de bɛ taa ka taa cérémonie kɛ u bɛ taa ka taa tile di k'a fɔ an ye nin kan ye an y'a bila a filɛ nin ye ka bolonɔ k'a la nka Gawo t'a la o ma sɔrɔ a la u wulila dɔrɔn u y'u ka minɛn cɛ u taara u ka sɔrɔ k'an ka mɔgɔw informer k'olu taara an ka mɔgɔw bɛ yen dɛ mais olu de tun bɛ Gawo lakana bɛɛ kɛ mais u balila an ka mɔgɔw la ka sira minɛ ka taa u ma fɛn fɔ donc min tun kan ka kɛ k'an teliya ka yɔrɔw minɛ yanni juguw ka na donc état-major général des armées a n'a ka armée de l'air ani armée de terre ani gardiw u bɛɛ y'u fanga fara ɲɔgɔn kan hali a ma 48 heures bɔ u ye yɔrɔ o yɔrɔ bila ka taa a bɛɛ k'an ka mɔgɔw ye bɛɛ yɛlɛnna bon ni sira ɲɔgɔn faamuya baliya de kun sɔrɔla la généralement ni escorte bɛ kɛ minnu bɛ escorter a bɛ fɔ ko coordination an bɛ coordination de kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bon ni ta don min na mobili ninnu jenina u bɛ bɔ don min na u ye faamaw tɛmɛtɔ ye alors que opération dɔ de tun fɔra faamaw girinna ka taa o la olu y'u tɛmɛtɔ ye dɔrɔn olu kɔnɔ ko parce que u kun jɔlen don a tun fɔra ko escorte fɛngɛ bɛna kɛ pour eux bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don olu y'a faamuya ko nin min filɛ nin ye nin nana anw de kama mais u n'u ma kuma dɛ faamaw tɛmɛna yɔrɔ min na dɔrɔn olu fana tugura faamaw nɔfɛ min yɛrɛ kɛra olu kɔfɛ u t'a dɔn yɛrɛ kɔfɛ de an nana bɔ a kalama n'o tɛ k'a fɔ k'u tora u abandonné na u ma abandonné mais coordination ma kɛ olu sena ka wuli ka taa faamaw nɔfɛ sinon escorte bɛ sira in bɛɛ kan an balodan k'a fɔ ni tun ye colonel mariam sagara ni tun y'ale kan ye diripa o ɲɛmadanga dɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ basigi fɛn fɛn min nana an ka jamana kɔnɔ u bɛ wulikajɔ min na ani cɛsiri min na yarabi ala k'o bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye hali bi lakanabaliya ani lakana a bɛ cogo di dɔ kɛra dɛ nka hali bi i ka dɔ tɔ bɛ yusuf toloba dana masagu olu ka cɛba ale bɔra ni ka déclaration dɔ kɛ kunungo k'a yɛrɛ k'a fɔ hali bi u bɛ fɛn min fɔ sɔrɔsiw ka tɛmɛ ni baara ye nka hali bi donsow fana olu b'u ka kɛta la dɛ yusuf toloba ye kuma min fɔ o filɛ bi na kɛlɛ taabolo ka ɲi ka daminɛ ɲɔnɔ ka na fo moti k'a fɔ ko kɛlɛ banna o tɛ dɛ ji bɛ don na u tɛ se ka taa cogo min ka di u ye a ma nɔgɔ ne kɔni bɛ sɔrɔsiw fo hali bi u ka continuer u ka baara fɛ u kana mɔgɔ ɲɛ da lagɛ dɛ k'a fɔ ko surasiw donna tan a bɔra tan a donna tan surasiw bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman na yan u ma cɛ a dugu la o n'a y'a ye surasiw donna dugu la ko dɔ de bɛ yen ha surasiw aw kana ɲɛ da lagɛ baara ni aw ka continuer mɔgɔ caman b'a la ka tilen ye ko surasiw donna tan surasiw bɔra tan tile ti bin k'a sɔrɔ a ci ma se ne ma ha surasiw ne ti kuma o kan koyi an b'a fɛ jamana nin de ka sumaya ne y'a fɔ bɛɛ ye aw kana dun jadiziya la aw kana accord signé ni jadiziw ye ayiwa a nafa filɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a accord signé ni jadiziw ye n'a sɔrɔsiw ma don dosow bɛ don foyi t'o bali bi aw bɛ taa darapow dɔw minɛ ka siri aw ka dugu la de a donna tan a bɔra tan an ka foyi t'o la
mogo min drapeau hakile be ma minu na ambulu don mali kani be ma minu na ambu don na ibora jadiziyala na dekrale ne kon ya accord signé mais ne bora la bi ne bora la sini jadizu be ya yoro la iba fo surasu be ta uno tanki na imao ke na ya jadizu mara iga dugu kono na surasu nana isoro iga dugu kono jadizu be ayo surasu ya fem minke aw kana dekrale de jadizu be kele ci ko mina aw kele tindi c'est clair et net ha kele ni ma bangoy samie do yoro min kadu yewudite gata wosuma ya de be ha kele munum be surasu awa ko na ko bara fedro do so ga force minum be siradala mogo minum bala ga plein jadizu ko mina olu de betanay olu de beta information di jadizu ma dongo sirala mogo ga attaquer jonde ya fo fama agota sigia wobi agota ninge fama jonde ya dikrali masi moto marala jonde ya dikrali duansa sirati gale fle fo kalo fla wobi kalo saba jonde ya dikrali doso ko tekui uba fe mogo minum bala ga ko jugu ke fe dogona na ubita dron doso ube wuye komi doso be sira dala ubuga dekrale o de kama hanna awma bo ko jugula ka fogo awna yala to min kadi awi angayro la yawa wo kuma tala mogo minum be ta plenye ko doso do natan doso boratan usiya don lendo hay mogo ibolo be jadizu bolo siradado dugu kononado anti wo koni pangade do mi Yusuf Tolobani tuyale kanye afratu ko manambe dugo ke jamara imbasi lafiya bana sira min fe ala ka mali bilo mene kono nambora ye pinud mali olu yu tegari nyoma mi niya sorono bara usigira senga yuruguru ni dungo juga bisika kele ka bwanga jamana sena to ko mena o kera fra nyonga baye akene kanga jamana tungele me ka ministre men blakata la jere instin fe oye damel la ka furmuso madina sisugo srabango o ministre do akuma instin fe ale kuma me foy o fle depuis franjala fanga nana aya jatemne ka fo ami bara minuna amanye do bolo de 11 amanye kumina o kun jubaju oye yurugu min banga chake daw kono nana ba nyumange to munumbe namba fo mo ko punidi o jera ka anga ministry somi nyesinendo jamana dambe sekili mama olu kokoroma dondo wala sa kaseka bara buluda bara mina bana na diranga bara chake daw manu e bara kai yuruku kurutu min banga bara kerolo bisaka bwala ko mom bisaka jelu bisaka kechumi wala sa jamana bisaka tanye donc so madaina uye seba jolendo ta olu ye jateminaw ke ani jekulu do farala ñoronga olu bolo du ñoroma depuis salo décembre kalo 2021 la olu ye bara do ke donc o bara min kera u ye dugu koron boli kla klebi boli ka be hakli nani o de gafe bu bolo bi u bina ya kana sigi ka benko la u beki xien ki kala ka kuninde mali yere yurugu keleli problème ambo kene ka so madaina bara min damne ni fle no bara sara ka ba ni ala sonama no gafe indirama on minum bi ministre so dawla ananga mo yoro bededu ka damne duguma fo sanfe nan sara ka bara ke no klene ya kono jele ya kono lala la nyumu sabati ambe dugo ke yarabia la madina sito ga fura chukumena jele ya alaka sabati nambura ye korema krenene kado ka Abakar Sirik Fomba uluka ton uye franyonga ke ulu kwani ke kumala Francis jamana ali bi wuli ga jaw kaseka ke minisma ko yi kaseka ne bele kele ga bon sena Abakar Sirik Fomba kuma men fo o fle on me la bara mun ke tina ka parati anya ngili mun ke ka ira ka kwale de ga meneni terrorisme ale de ka ko chamake no dola sisan o parati ka ko bani ani dum be ka adene ale ne avec qui dit da ko di wala doreto parce que for la depuis 2017 2018 ibana kumena ari ko no ga mesna rum meta fali de ke chamate la ani chama mi la donc o ko mi fere dona no dandara o be fere problème parce que kera ka ban mali la o manuri on wa ere o turu ga here anga bonne de be ka here ma bo francis bi jamana abe balu jamana wala de la ute barake ko donc ne ke barake fe ki tu jamana wala la wala sai ka se ka balu donc wala ba bladina donc ni jamana de ga kamya ko minima ko de ama problème ya ambe de muri ka bolo de ko ka bo minima de yoro ka fereke wala sa o minima ka ko kadabla wala la ko mala anko ni de neke ni be ko kana mo neke ana famille France ka kam bi fo on RP no ton jekuli francophonie anga bola France ka e on mun biya aka datu France ka centre mun biya aka datu
ni wala tan na mo me kam kala ko lu ke na wa mo ministre mala ni jono na le mali contrôle no ministre mala ko lu ke wa sida o ka sema fra me bi no le kuma élection ko buna kuma no le ba to sida o bi dado ama élection la ko mo le protocole additionnel mali ki ni wala parce que na ma ni wala al na achimita na kala mali président u kila kana ma kele nguli va ko mi ngara babola be ba ko baboli élection gagne donc u kila ka achimi ana ni achimi ta ko kama gagne donc bi fa ngani mo wala ko la ni de dimine fene ke tuni na ma bo protocole additionnel la bi fa ngani ngami ka di amaya ango fene anga bo yimwala parce que amu te kana ga wala glami ni ko mali bi se ka wala gla we fo ala kuma ni mali ba ga wala gla mali mo te ko ni wala mali mo te Sénégal la du go fe mu ba mu on fa ngani ngana ko ma ko réquisition pratiquement quel bébé ka san boya amba be nationalité oui san mu amba mine ka san ko ka san to angolo ka kana war garantie en fait war do bilan papier na mala ambe do bilan de la justice e ka papier war ti to la fo ti to la donc amu ka war bilan ma bo e mo na bo sidaw na bo sidaw na ma para feneke pour que na so bi la kan go chuga muna donc o kono na mali fere ni jamana de kan go di no ina ko e shinu ani shino olu be jekulu do la fo ma ko big ana na so o jekulu de kono olu ni ira ona mo be muna ana olu be jela keno me kanto ko fla takamana ele yambe che sira kula bulu mo e woro be farale amalona ka fa bakar siri fo mani tu ale kanye ambe dugo ke femi da karanga jamana la kamali blo sira ka nambora e demseni munu be niya soro nyonda mbora ka kendo e defuye o sinfe sudan so munu be niya sono e karo masaba saba folo munu be akademu la olu ko ni mbele ele farla nyonga kubuna tama kata mali yoroba yira ula ni ya shen folo e munu be niya soro lu masega joren soro lu bisega wuli ka chiko mina ka se ka do yire ka mali don o ya kumba de mi yanga yoro sahale o nyema sula Moktar Ba olu munu mina tama kendo e ale ba nyefo anye bara nkunye fenjmende angalame tama min filɛ nin ye a siɲɛ fɔlɔ de ye nin a ka kɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ surtout k'a ta ka ɲɛsin lɔgɔlidenw ma n'o ye cycle fondamental lɔgɔlidenw minnu ye defu kɛ ɲinan san kɔnɔ 2022 taama in tɛ dɔwɛrɛ ye pour que k'an yɛrɛ ka denmisɛnninw ta malidenw fitininw minnu ye vraiment sebaaya yira ɲinan defu kɔnɔna na k'a fɔ ko jamana sewalen ninnu ye an fana bɛ fɛ tout de suite ka o ladiya k'u la nisɔndiya an y'u labɔ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw bɔra Kayi dɔw bɔra Segu dɔw bɔra Ɲɔnɔ dɔw bɔra Nara dɔw bɔra Gawo dɔw bɔra Tawudeni dɔw bɔra Minaka u bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ min ma ko académie d'enseignement a 26 de b'an ka jamana kɔnɔ académie d'enseignement bɛɛ y'a ka lɔgɔliden bila ka na a 26 bɛɛ ye lɔgɔlidenw bila ka na donc o lɔgɔlidenw de bɛɛ lajɛlen kafolen don ɲɔgɔn kan bi Bamako yan n bɛna taa yɔrɔ sewalen yɔrɔ la k'a daminɛ Bamako district yɛrɛ la yɔrɔ sewalen fɛn fɛn bɛ yan Seko ani Dongo ta sira fɛ ani an yɛrɛ danfara jumɛn b'a ni diɲɛ maa wɔɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛw mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Seko ani Dongo ta sira la donc an bɛ wuli ka t'o yɔrɔw yir'u la ka tila ka bɔ yan ka don jamana yɛrɛ kɔnɔ na profondeur ka taa région wɛrɛw la ka yɔrɔw yir'u la ka ca a bɛ région 4 wa 5 ɲɔgɔn a bɛ n'o bɔ an bɛ munumunu nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tile 5 ni tile 6 natala kɔnɔ n'Ala ka jɛ ye ko yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛ k'a visiter pour que u yɛrɛ minnu bɛ bɔ Gawo minnu bɛ bɔ Tɔnbɔkutu u n'u tɔɲɔgɔnninw minnu bɛ bɔ Sikaso minnu bɛ bɔ Segu ani yɔrɔ wɛrɛw u ka ɲɔgɔn ye u ka masala ka teriya ɲini k'a sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ka jamanaden ɲumanya ka fɛnw lawaleya u ni ɲɔgɔn cɛ ka concept développer u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ labɔlen n'o de kun kosɔn an b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Moktar Ba fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala la k'a ko kunjɛ yɛrɛ ni baden na minnu ma se ka baara in kɛ ka se k'olu bila timinadiya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Kolokani mara la yɔrɔ min n'o ye siraninjɛ ye a yirala k'a fɔ ko muso dɔ ale cɛ kɛra sababu ye k'a bugɔ fo ka kasara nin na ka tila ka boli fo nin yɔrɔ in na ma ye Siri Kulubali ye muso in yɛrɛ badenkɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Mari Tarawele la Siri Kulubali y'ale ɲininka a b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne Mari Tarawele ka bɔ Siraninjɛ a bɛ Jiwo mara la. An ye kunnafoni sɔrɔ ko i kɔrɔmuso cɛ y'a kasara a nin na ko ka boli a ko kɛra cogo di. Ne kɔrɔmuso cɛ kɔni y'a faga k'aw to Kolokani commune na n'o ye Buru ye cɛ a faga carte d'identité de nɔfɛ téléphone carte d'identité a nana ci an ka musokɔrɔba fɛ Kolokani yan ntɛnɛndon a taatɔ musokɔrɔba ye téléphone kura san ma carte kura san ka d'a ma carte kura san ka d'i ma a ko a bɛ cɛ ka carte kɔrɔlen ta k'o sɔ dɔ lamɛn o la fɔlɔ a ka carte yan'o ka sɔ sɔrɔ o y'a sɔrɔ a ka carte bilalen tun bɛ cɛ o de ta k'o don a kun o don de cɛ a bɛna o de tiɲɛna cɛ bolo bon a kɛlen ka cɛ ka carte kɔrɔ ta k'o don a ka téléphone na cɛ ko a bɛ taa juru sara sira la a ka carte kɔrɔ dɔ tiɲɛna ale bolo o de la ko a bɛ o de ta bon u taara ɲɔgɔn kan yɔrɔ bon a kɔni ye muso in kɔni ci
aya kya barakora de ko muso ni kono makuno bo muso ni sira ka fono la so ma shi masoro ka muso nta kana ne kulukani ma shira masoro la so ka muso nta kana ne kulukani muso ngona asara bo ken abolila ken ngona masoro ali biama ka nyini ambana tabe aya ndeme ni nguna programme ken soro muso ngona guper la dengar bora muso kono a gunjinga fianu na folo ulu fianu mbalo ne ga ulu shi blandi kono de kuna fianu ulu shi dara ke tilim gambo ulu kono fidili bambola yali bishina maka ken yini ken jago ko ngir kane ke jamiyando fima na bita segile mai ko sebe ka ba julbe sina ira ka foko che abugo yalma shirya ba bulo la munu ya yi ka foko abugo lawa jere fanjene ne wole ka fone ko ne kormuso ko ani ale dinga kelela ko dinga ngori baka bugo ka abi ku baka wole ko ata ka so ma ma ta so ata ka ba ne bura kuro no ka ta ka so ata le mo si ta ko atele wulu la ma fille so ko ne ambalodan ka fone tu mari Traoré siri kulol ka kuma barala ka fɛn min fɔ mabi tɛgɛ da sɛɲɛ ka sori bolo ma sɔ ɲɛna mabi fanje kɔni sugu la ka sori ma kolo kari fɛn dɔ yɔrɔ jala k'i ta ka wɛrɛ cɛkun bɔ an ka taa ni dusu ye hakilima dusu ka dusu k'i yɛrɛ sɔn o dusu ka ɲi nka ka dusu k'i yɛrɛ jɛ o ye dusu min n'a cɛman fiyewu an ka baaraw kɛ ni hakili ye nin fɛn bɛ n'a cɛman fiyewu fu de kan ka siri n'an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ min y'a kɛ n'a bolila ala ɲɛ b'a la mana kɛ yɔrɔ ala ka minɛ k'a di a kɛ kɛ bololafɛn sariya ka baara kɛ n'a ye ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ angɛrɛ ko kɔni o gɛlɛyalen bɛ a kɛlen bɛ furujugu a tɛ sa kunkan kuma ti ban cikɛlaw kɔni ɲinɛna ma ni sɔrɔ ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ ka kɛ dɔn cikɛlaw y'u seko bɛɛ kɛ angɛrɛ de kɔni ma se ka sɔrɔ jamana fɛ cikɛlaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara minnu bɛ senna bi fɛɛrɛw b'a lajɛlen kɔfɛ hali bi k'i ka dɔn ko angɛrɛ ko kɔni kɛlen bɛ kabako ye dɛ mamadu kulubali ale ye deleke ye kurumari zone kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ale b'an bolo nɛgɛ ka b'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔnni ne tɔgɔ ye Mamadu Kulubali ne degeden zone ka bɔ Kurumari n ka dugu ye Segu Kura ye Mamadu Kulubali aw ye cikɛlaw ka cilaselaw ye gɛlɛya min bɛ angɛrɛ ko la dɔgɔfɛn in kɔnɔna na jamana tun ye maa dɔw bila ka se ka taa munumunu zalo kɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la u ka taama sen fɛ ko kumaw cayara kosɛbɛ angɛrɛ ko la angɛrɛ ko bilama angɛrɛ ko bi cogo di bi Abla ye min fɔ an bɛ don min na komi bi an jigi misɛnya samiya ko la ni ala ma fɛn min kɛ a tɛ tiɲɛ ɲɔgɔn an jigi misɛnyara ka da angɛrɛ ko kan sente mɔgɔw ye na min kɛ o y'a sɔrɔ sunaliw ka na an ye erreur dɔw k'a la ani ofisi piluli yɛrɛ erreur kɛ alamisa don dɔ fɛ ɲɔnɔ ofisi la an ye angɛrɛ ko fɔ k'a gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ dɔw kɛla zone 4 jate bɛ yen olu kan ka caution min sɔrɔ o m'a sɔrɔ i n'a fɔ Kurumari Ndemugu Molodo Nbɛwani olu m'u ka caution bɛɛ sɔrɔ o yɛrɛ t'a bɛɛ fana koyi min bɛ o kɔfɛ fournisseur minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu bɛna angɛrɛ di anw ma an bi taa ni caution ye angɛrɛ tɛ ka sɔrɔ jajɛkɛ mɔgɔw ne yɛrɛ ni n ka directeur taara yen nɔ n'o y'an ka office directeur ye Salifu ne ni Salifu bɔra yan ka taa jajɛ fɛ yen ka taa ka mɔgɔw ɲininka n'a sɔrɔ Kurumari ta bɛ kɛ cogo min na u ko olu ka angɛrɛ kɔni tɛna di Kurumari yan an bɛ don min na komi bi ni Kurumari ka min b'a san i ka taa ɲɔnɔ ye i ka carte mina wali carte photocopie i ka taa n'o ye kuma angɛrɛ bɛ d'i ma anw y'a ye nin ko in kɔni gɛlɛya b'a la hali o n'a ta bɛɛ mɔgɔw bɛ la ka taa jajɛ fɛ yen an bɔr'o la an taara kawde fɛ yen olu k'u ye dɛnɛn tɛmɛnen fɔ an ye k'u bɛ nana angɛrɛ ye ko u bɛ nana kawde la ko mɔgɔw b'a sɔrɔ yen an bɔra yen an taara planète fɛ yen olu fana ko angɛrɛ kɔni b'olu bolo mɛ olu kan ka di zone min na k'olu tɛ k'o zone dɔn an ko k'u ka ɲɛmɔgɔw wele ni zone min don k'a f'u ye pour que mɔgɔw ka angɛrɛ sɔrɔ an taara dugu yɛrɛ ka mɔgɔw fɛ yen olu ye alamisa fɔ alamisa tɛmɛnen ko angɛrɛ bɛ na bon an y'o bɛɛ yaala kɛ k'o ban ka na an sigi hali bi an tɛ ka angɛrɛ sɔrɔ an bɛ don min na komi bi araba komi septembre kɔnɔ tile 7 an bɛ angɛrɛ sɔrɔ cikɛlaw ye ne wele fan bɛɛ an ka wuli k'an jɔ an taara fournisseur min b'an fɛ n'o ye Dugure kɔni b'a ka angɛrɛ bɛ na fɔ Jabali yan o bɛ ka dɔɔnin kɛ mais min bɛ yen a tɛ ka mɔgɔ de bɔ n taara ka magasin fɛ n y'a fɔ a ye a ka cogo bɛɛ kɛ u ka se ka na angɛrɛ mɔgɔw ka angɛrɛ sɔrɔ a ko angɛrɛ bɛ na dɔɔnin nana o dɔɔnin min nana a bɛ k'a di hali kunun ne bɔra a fɛ yen ale kɔni bɛ ka dɔɔnin kɛ cikɛla caman ye wele k'a fɔ dɔ bɛ yen o ye OP de ka ɲɛmaa ye o kɔma ko ale ye taara jajɛ fɛ jajɛ ka mɔgɔ ko angɛrɛ min b'u bolo ale kɛ ɲinita ye caution min dilan ma bɔrɔ 70 nka k'u bi bɔrɛ 20 de jɛma d'a ma ka bɔrɔ 50 finma d'a ma an ko an bɛ yɔrɔ yɛrɛ min na bi angɛrɛ finma yɛrɛ mɔgɔ bɛ bilen yan a kɔni tɛ fɛ k'a di de wala angɛrɛ ye t'u bolo an kɔni bɛ o ko ɲɛɲiniw na angɛrɛ ko la a bila ye nin gɛlɛyaba min bɛ angɛrɛ ko la ko in yɛrɛ a gɛlɛya bɔra fan jumɛn de fɛ fo kana se nin ma ɲinɛ angɛrɛ ko in gɛlɛya a bila ye u ye fɔlɔfɔlɔ min fɔ an ye bana min bɛ yen n'o ye coronavirus ko ye k'o de ye angɛrɛ gɛlɛya daminɛna ye ka na se an ka amɔriko ko ma ko o de kɛra ka angɛrɛ gɛlɛya mais amɔriko kɔni wulila coronavirus fana ne hakili la nɔgɔya kɛ m'o la nka hali bi an tɛ ka angɛrɛ sɔrɔ faama o faama mana na an bɛ angɛrɛ ko in de fɔ k'a gɛlɛya an bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ angɛrɛ ko in de fɔ k'a gɛlɛya
u kana to an ka somiya ka tiɲɛ u b'a fɔ k'a bɛ dilan a bɛ dilan an kɔni sigi m'o de kan c'est que mɔgɔw nana kuma si tɛ min ma f'u ye hali ba ma se ka engrais sɔrɔ engrais ko ma yɔrɔ min na bi jamana kɔni ɲɛmɔgɔ ka kuma lase u ma jamana ɲɛmɔgɔ n'u ma engrais ko bila bolo wɛrɛ ka a tɛ ɲɛ n'u bɛ subvention min kɛ cikɛlaw ye k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye u ka engrais to yen bɛɛ ka taa engrais ta ka na pour que an ka engrais sɔrɔ ka kɛ an ka dugukolo la foro kɔrɔ la n'i ma engrais k'a la a tɛ kɛ fu ye n'a fɔra ko o dugukolo b'i bolo engrais tɛ sɔrɔ ka k'a la engrais ko kɛmɛ n'a fɔ dɔrɔn ko affaire kan ka Mali kɔnɔ yan bi walahi ne ma ɲɔgɔn ko ye vraiment u k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama u ka engrais labila mɔgɔ ka nana engrais bɛɛ ka engrais sɔrɔ ni dun ka fa sabati la o yɛrɛ ye kɛlɛ dɔ ye o n'i ma se ka fa i bɛ se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ yan. Mamadu an bɛ don min na ko bi fournisseur minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu ka engrais di engrais de t'olu bolo wa walima caution min bɛ yen n'o kan ka di caution de tɛ ka sɔrɔ. Caution kɔni dila a bɛ mɔgɔw bolo nka engrais de tɛ ka sɔrɔ fournisseur bolo papier min kan ka ɲɛbɔ ni an ma engrais sɔrɔ o papier kɔni dila officier y'a di mais an bɛ ka taa fournisseur fɛ yen an tɛ ka engrais sɔrɔ o de y'an kamana k'a bila jajɛ ka mɔgɔw kɔni t'anw fɛ kuruma de yɛrɛ kurumarikaw de bɛ bɔ ka taa ɲɔnɔ ka taa ɲini dugu de ka mɔgɔw de bɛ yan olu de bɛ ka dɔɔnin kɛ olu minnu fana bɛ yan engrais de t'olu fana bolo koyi parce que an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye engrais feereyɔrɔ bilama i b'a fɔ su fɛ ala ni jama fɛ caution min b'an bolo an tɛ ka engrais sɔrɔ engrais ko in kɔni n'u b'a yɛlɛma a bɛ gɛlɛya dɛ ɲinɛ samiyɛ a bɛ ala de bolo foro dama min bɛ n'a engrais ma k'a la o ka ca. An balona k'a fɔ nin tun ye Mamadu Kulibali kan ye u y'a fɔ cogo min na fana woro bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n'o kɛ cikɛlaw tiɲɛ yɛrɛ ka kan o kɔni ɲinɛnama u bilala gɛlɛya minɛ kɔnɔ jamana y'a sababu ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ hali bi nin baara in kɔni a kɛra tiɲɛni ye ka ban nka san o san engrais k'a fɔ ko jagokɛlaw ka nana jamana k'a san olu bolo ka di cikɛlaw ma o de y'a gɛlɛya kun ye kosɛbɛ kɛ kunkolo ɲuman mago tɛ ɲɛkili corongo jugu la olu ti dɔwɛrɛ nɔfɛ jagokɛla ninnu olu ta fan cikɛlaw ka engrais ko a bɛ bila gɛlɛya kɔnɔ na u ka cikɛlaw dɛmɛ cogo wɛrɛ la engrais ko in ka kɛ u k'a kɛ jagokɛla fɛn fɛn bɛ yen ne bɛ se k'a san ka nana ye u ka nana ni bɛɛ nana n'a ye u yɛrɛ b'a sɔngɔ nɔgɔya ɲɔgɔn ma cikɛlaw b'a sɔrɔ lafiya kɔnɔ na n'o ma kɛ an kun bɛ fɛn min kan o ye gɛlɛya badabada ye ala k'an kisi a ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya a n'a minɛ olu bɛ se ka lasabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ o baaraw bɔra ka kɛ minisiriso b'an ka jamana kunna n'i y'a sɔrɔ o bɛ kɛnɛya ko kunna olu ka cɛban bɛ yen n'i y'a sɔrɔ tali ka Mamadu Diko la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N bɛ Union européenne fo parce que olu de ye expertise français financé expertise français fana ye IMC wari d'u ma pour k'u ka baara in kɛ donc vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que baara mun don bolo fara caman bɛ baara in na dɔgɔtɔrɔso 70 Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso 70 olu de bɛ nin baara in kɔnɔna na u ye mɔgɔw former u ye évaluation kɛ pour que k'a daminɛ k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛ mun na pour que ka nin baara in kɛ ka ɲɛ donc évaluation kɛlen u ye maa 100 fɛnɛ former maa 100 formelen kɔfɛ minɛn ninnu dira minɛn ninnu dilen sisan kɔlɔsi bɛ na kɛ ni minɛn ninnu dili baara daminɛni a bɛ nafa jumɛn de kɛ a bɛ mun de bɔ bana mun bɛ se mɔgɔ ma a bɛ mun de bɔ u la. faraɲɔgɔnkulu in yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna a ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Awa Dunbiya ale yɛrɛ b'a ka nisɔndiya jira baara in kɛra kɛcogo jumɛn de la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye jateminɛw de kɛ projet daminɛ kɔnɔna na an jateminɛw kɛ structure de santé ninnu bɛɛ la Bamakɔ kɔnɔ structure de santé 70 CESCOM 64 ani CCRF 6 donc an ye jateminɛ dɔw k'u kɔnɔna na yanni an bɛ baara da an y'a ye k'a fɔ effectivement nin kɔlɔlɔ in bɛ yen nɔ minɛnko b'u la minɛn minnu bɛ tali kɛ ka se k'u kisi cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ kisi infection ma cogo min na u bɛ se ka déchets minnu bɛ kɛ structure de santé kɔnɔ u bɛ se k'a gérer cogo min na donc an ye o fiɲɛ ye kosɛbɛ donc o fiɲɛ kɔnɔna na an ko projet kɔnɔna na an b'an gɛlɛya cogo bɛɛ la an ka se ka minɛnw d'u ma minnu bɛ se k'u dɛmɛ yɔrɔ ka se ka sanuya u yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo ka se ka baara kɛ cadre kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ cadre ɲuman ye mun b'u kisi k'u tanga infection sugu bɛɛ lajɛlen ma coronavirus b'o la donc an y'o minɛnw de di tantɔ. An baloran k'a fɔ nin tun ye Awa Kan ye fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ kɛnɛya ala ka yakubaya n'an bɔra ye formation ba dɔ n'o ye lakɔgɔli baara dɔ u bɛ sen kan a kun ye fɛn jumɛn de ye denmisɛnninakaw olu kɛ ka dɔn baloko u bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka taa se u latɔgɔtɔli ma o y'a kunba de ye min ye faraɲɔgɔn yɛrɛ ɲɛma Burema Tabalaba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N'i y'a ye an bɛ tile 3 baara boloda kɛ ka ɲɛsin baara mun ɲɛsilen bɛ nafolo mun kan ka ɲɛsin ji ani nutrition baloko ɲuman an ko baloko ɲuman denmisɛnnin ko de don mais makɔrɔba fana sen b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka programme wɛrɛ tuguru la a bɛ ɲɛsin denmisɛnninw de ma de 0 ka taa san 5 la donc an b'a fɛ baara ka kɛ fɛn minnu ye o denmisɛnninw n'u ye u ka baloko ɲuman a ka se ka ɲɛ sɔrɔ bi i b'a dɔn an bɛ Mali mun na hali sisan bɛɛ b'a fɔ baloko ɲuman mais baloko ɲuman tɛ ka sɔrɔ tant que ni wari tɛ yen donc ni wari tɛ yen a ka gɛlɛn n'i ko baloko ɲuman fana i ko ji ani saniya ni bɛsiya hali sisan an yɛrɛ bolo c'est vrai que baara caman kɛra
gouvernement fɛ baara caman kɛra PTF fɛ baara caman kɛra mairie fɛ mais hali sisan a ka dɔgɔ parce que ni ye ji ani sanɛ ni PCA ta fɔlɔ nafolo ɲɛsin o domaine ma o ye 3,6%. Dɛmɛ sara la 7 ani tilankɛ o de ɲɛsinnen bɛ ji ni sanɛ ni PCA ma i b'a dɔn ka dɔgɔ. Ni ye baloko ɲuman fana ta o yɛrɛ ta ti hali kelen bɔ dɔw b'a fɔ fu ni tilan en tout cas ce qui est sûr a ka dɔgɔ. Donc nin baara nin boloda la pour que fɛn fɛn minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ ji saniya ani baloko ɲuman o ka se ka ɲɛ sɔrɔ Mali la an de ye ɲɔgɔn dalajɛ ka réflexion dɔ kɛ ka gafe dɔ fɔ an bɛ mun fɔ plan de plaidoyer budgétaire. Fɛn wɛrɛ tɛ gafe mun don o bɛ kɛ sababu ye fɛn fɛn mun ye fɛɛrɛw ye ka fɛɛrɛw dɔw sigi mun bɛ kɛ sababu ye ka plaidoyer kɛ pour que mun ye faamaw ye au niveau national ani commune ani hali PTF ninnu u ka se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ka wari di ka ɲɛsin nin domaine ma. Fɛn fila in kɔni an yɛrɛ bolo hali n'a ma fɔ an yɛrɛ bolo nafolo caman kan ka ɲɛsin o fɛnw ma hali sisan o tɛ an de b'an cɛsiri sisan pour que o wale nin a ka se ka ɲɛ sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Burama Tapalapa ye tile 3 formation de tun don ka se ka maaw bilasira an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲinifɛn ka sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye kunun ko polisi dɔ ko ale sotarama dɔ n'i y'a sɔrɔ k'o fiyɛ o ma sɔn jɔ ma a kɔni wulila ni k'o gɛn sotarama in kɔni taara fo Bangoni tourné yɔrɔw la ka se ka taa mototigi dɔ kɔni furan a yɛrɛ ɲinitɔ la o kɛra sababu ye ni k'o jɔngi sigidalamaw kɔni ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la k'a fɔ munna nin kɛra ka wuli kɛ mankan caya kosɛbɛ Siri Kulubali ɲininkali kɛ maa dɔw la dɔw b'u ka seereya da ko senfɛ an k'u lamɛn. Polisikɛ y'a lajɔ a ma sɔn ka jɔ a kɛra Bangoni tourné la o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ sotarama kɔnɔ an bɛɛ kulela i jɔ mais a ma sɔn u ye ɲɔgɔn gɛn ka na don hippodrome kɔnɔ an ka mobili yɛrɛ kun bɛna don remorque la donc a y'o de jɛ ka na cɛ jɔlen sɔrɔ ka na don o la polisikɛ de kun bɛ k'a jɛ donc anw bɛɛ nana suru ɲɔgɔn kan fɔ tɔgɔ la ko permis kun tɛ sotaramatigi kunna ko kɛcogo la a y'an tɔɔrɔ yɛrɛ de n'i ye mɔgɔ fiyɛ n'a ma jɔ déjà que a ka sira de don mɔgɔ si tɛ bɔ dugu kɔnɔ ka se arrêt la n'i ma tɛmɛ tourner fɛ normal la polisikɛ de ye cɛ lajɔ cɛ ma sɔn ka jɔ chauffeur ma sɔn ka jɔ ko permis kun t'a kun mais chauffeur de bolila polisikɛ fɛnɛ moto ta ka suit k'a gɛn u nana don fo hippodrome kɔnɔna na hippodrome 1 ballontan terrain yɔrɔ carré min bɛ fara ye yanni ka se terrain ma a do da la u nana se yen donc chauffeur de ye remorque jɛ a don carré kɔnɔ ale bɛ ka don carré kɔnɔ o bɛna ni mototigi natɔ ye a fana yɛlɛnna mototigi kan mototigi beleselenba don a bɛ dɔkitɛriso la mais polisikɛ y'a yira k'a fɔ k'a bɛ jɔ ni cɛ ka muso a n'a ka du charge bɛɛ k'a b'a ka charge bɛɛ ta fo k'a nɔgɔya chauffeur yɛrɛ minɛnen don ka datugu 17e arrondissement la nin wagati la bon an kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya mais polisiw y'u ka sabali u kana mɔgɔw gɛn u ye min kɛ bi ni sababu tɛ min tun b'an kɔnɔ an yɛrɛ de b'a dɔn mais u ka sabali halisa u ka gɛnni bɔ a la n'i ye mɔgɔ fiyɛ n'a ma jɔ a bɛ taa bɛn ni olu ɲɔgɔnna wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ la donc u ka sabali. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na nin bɛ fɔ sanga ni waati bɛɛ gɛnni ka dabila maa tɛ sabara don i ka sokɔnɔ ɲinɛ nɔfɛ n'i m'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan munumunu na i bɛ tila k'a sɔrɔ n'o tɛ gɛnɛ o gɛnɛ a bɛ kɛ kasara ye kasara min bɛ n'a cɛman in kan n'an fiyɛra an k'an jɔ kuma de b'a ban o fana ye kɛta ye dɔ ka fɔ ɲɛ dɔ ka fɔ a cɛlakaw ye ala k'o hakilila ɲuman danbɛlɛ yɛlɛ ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔ kan na an bɛ taa ye o mu danbɛlɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an taga Laginɛ jamana kan Alpha Condé ale ka fanga dafiri ani sisan cɛ tɛnɛndon sɛgɛtanburu kalo tile 5 a jirala k'a fɔ ko kun bɛ bɛn a san 1 ma bi fanga dafiri wale yɛrɛ ɲɛmaya bɛ kolonɛli Mahamadu Dunbiya bolo bi n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan Burkina Faso jamana ɲɛma n'ale ye Pori Heri Daminba ye a tun bɛ taama na Côte d'Ivoire jamana kan taama in yɛrɛ kun cɛra tɛnɛndon wulada fɛ ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane ye ɲɔgɔn ye kɛ u ye kuma palenkɛ k'a jira k'a fɔ jamana ka ɲɛtaga ani basigi kuma ɲɔgɔnya caman bolila o kan hali bi an bɛ to Burkina Faso jamana kelen kan kuma ɲɔgɔnya bololalen don jatigɛ walekɛlaw fɛ Burkina Faso jamana ɲɛma ye dantigɛli kɛ tɛnɛndon kelen yɛrɛ la k'a jira ka jamanadenw na k'a fɔ ko fɛn min ye ko olu bɛ ka sebaya sɔrɔ dɔndɔn jatigɛ walekɛlaw kɛlɛli la nin waati in na fana y'a jira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnyaw bɛna boli u ni maajuguw cɛ k'a kun ye u bɛ ka bɛnkanni wale ta ka maaw sɛgɛrɛ walasa u ka se olu dabila cogo min na n'an bɔra an taga Palestine karido Palestine kɛlɛbolo min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bande de Gaza a jirala k'a fɔ k'olu ye Palestine jamanaden 5 ɲɔgɔn faga fagali in kun ma kɛ dɔwɛrɛ k'u ye Israël dɛmɛ Palestine kan walasa kun jumɛn na ko o kɛra a jirala fana ko ni kɛlɛ in a bɛ senna a mɛnna nka ni fagali wale in kɛra depuis san 2017 waati la k'o tun y'a siɲɛ fɔlɔ fagali wale in kun ka kɛ ni waati na ko segin kɛra a kan fɛnɛ jamana in kɔnɔ an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la min ye lafiya basigi diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o sabati an ka jamana k'a bila minɛn kɔnɔna na minɛn min bɛ n'i y'a sɔrɔ fotore bɛɛ yɛlɛ b'i yɛrɛ ye nisɔndiya kɔnɔna na ala k'a kɛ ten gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi kɔrɔ ni tile bɛ ban ni kaɲaka ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya